An bɛɛ b'a dɔn an ka jamana kɔnɔ denmisɛnw ka barantanya o de y'an ka gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye. Denmisɛnw ka barantanya o de bɛ suɲɛni caya, o de bɛ binkani caya dugubaw kɔnɔ, o de bɛ basigibaliya caya. Hali a bɛ fɔ ko terrorisme bɛ yen, n'i ye denmisɛnw ka barantanya nɔ bɔ a la, ne dalen b'a la a tɔ b'i dɛ. O de la an ka cogoya bɛɛ kɛ ka baara ɲini denmisɛnw ye. An bɛ tɛmɛ sira o sira fɛ ka baara ɲini denmisɛnw ye. Wulada in na an ye o baara dɔ de bila sen kan. O ye mun ye? Denmisɛn 25 san o san an k'u dɛmɛ u ka se faamuyali cogo ani baarakɛ cogo kalali sira kan, finikala o sira kan. N'u ser'o la u ka kɛ atelier dɔ baarakɛba ye ubiyɛn u yɛrɛ k'u ka atelier dayɛlɛ. Bawo san 3 formation in kɔfɛ COPEC la an bɛ fɛɛrɛ tigɛ machine kan ka di minnu ma olu ka machine sɔrɔ u ka se k'u installer. Ni bourse min bɛ di denmisɛnw ma u ka se ka nin kalan in kɛ fu, a bɛ bɛn 20 ɲɔgɔnna de ma san 3 kɔnɔna la. Ni denmisɛn 25 ka formation. Nka 25 million fɛn o fɛn a si man ca denmisɛnw ka baara sɔrɔ sira kan. O de la an bɛ COPEC mɔgɔw fo olu minnu ni an y'an bolo di ɲɔgɔn ma nin baara in na. Wa an bɛ continuer fɛnɛ san o san an bɛ denmisɛn 25 kura ta, olu fɛnɛ bɛ san 3 kalan san o san inshallah. A kun ye min ye dɔrɔn garijɛgɛ ɲuman ka caya ka denmisɛnw dɛmɛ. Wa denmisɛnw fɛnɛ a fan caman ye denmisɛn musomanw ye, parce que an b'a dɔn fɛnɛ muso kelen dɛmɛni o ye du dɛmɛni o ye jamana dɛmɛni ye. Donc an bɛ nin baara in an b'a matarafa inshallah. Ani denmisɛnw bɛ ka a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka garijɛgɛ ɲuman d'u ma, u fɛnɛ ka se k'u jɔyɔrɔ fa jamana ko la.